Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen Sherifula télé studio fɔlɔ kɔnɔ Moribabugu an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye ni tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'u k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma selen. Groupement des leaders spirituels musulmans maa ɲɛmaw ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni octobre kalo tile 23 ye. A tun bɛ tali kɛ fɛn mun kan o de ye an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ma o ka bangeli sankunbɛn hukumu kɔnɔna la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲinanta bɛ tali kɛ daku mun kan o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan walasa bɛn ani lakana bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Karamɔgɔ Musa Fɔnba, Fuseni Keyita ani Baba Keyita tun bɛ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la. Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka bangeni n'a bɛ ɲɛnamaya silamɛya fɛ diɲɛ kɔnɔ. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma, Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ka denbaya la. Mawuludu dakun ni u k'a ma ko thème o sugandira diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ ni ka kɛ an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka basigi ni lakana laɲini an ka jamana ye. Ensemble pour la paix et la sécurité au Mali. Dakun a bɛ sugandi kun bɔ k'a sabu kɛ an ka jamana yɛrɛ cogoya a ka kan wajulikɛlaw ka munumunu u ka laseliw kɔnɔ basigi ani lakana dafɛ. Maa min na dakunko bɛ ka jateminɛ n'o ye thème ye ɲininiw kɛra hakili jagabɔw kɛra. Jateminɛ sɔrɔla ka na kɛ hakili kunjɛ mɔ ni hakilina dɔw ye k'olu dajira groupement président ba la. Zamzami y'u sɔrɔla ka tɔmɔni kɛ ka mɔn ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛrɛbɛn ensemble pour la paix et la sécurité au Mali mɔ. An ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka basigi ni lakana ɲini Mali jamana ye. Diinɛmaw ko ko payi nin de ɲini dɔ kun don. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ président ba fɛ n'o ye Sherif Usman Madani Hayidara ye groupement tɔgɔ la. Sigi ko fɔlɔ tɛ nin, a bɛ filanan de laadala sigi don. Ka d'a kan groupement an y'o de fɔ kuma daminɛ na. Groupement ye mawuludukɛlaw ani ziyarakɛlaw ka tɔn de ye. Tuma min na ni groupement sigira mawuludukɛlaw ni ziyarakɛlaw de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ani karamɔgɔ dubaw ani minnu sinsinlen don Islamul asili kan n'o ye silamɛya kɔrɔlen taabolo ye. Donc an y'a ɲini mawuludu tun bɛ kɛ cogo kɔrɔ min a b'o cogo la. Mais adamaden baara o baara n'i b'a la ɲɛtaa ka y'a la o de ka di ye. Groupement y'a kanu mawuludu thème ka don a la. Ɲinan an ye thème min da o de ko ensemble pour la paix et la sécurité. Ko an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana ka basigi ani jamana ka kisi kama. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali kabini sigira sen kan don min a n'a ɲɛmaaba a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara a ka laɲini ma kɛ dɔwɛrɛ ye silamɛya kɔrɔlen min kun bɛ an ka jamana kɔnɔ. Silamɛya min bɔra Madinatul Munawwara Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi b'a ye dayɔrɔ laban la ka diɲɛ minɛ n'a ko basigi makari hinɛ ɲɔgɔn dɛmɛ maa ɲuman bonya maaba kaburu yazura a ka baara bɛnbɛn o lapasali de mɔ jango an ka jamana bɛ se ka kisi ka bɔ faamuya jugu tɔɔrɔ mɔ diinɛ kɔnɔ. Mawuludu thème min taara bi bɛɛ b'a dɔn insécurité de bɛ jamana kɔnɔ basigibaliya ni hakilisigi-baliya de bɛ jamana kɔnɔ o min bɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ mawuludukɛla bɛɛ ye i k'i ka wajulu k'a kan i kana da wajulu ma mawuludukɛla fɛn fɛn bɛ karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ ka maa bɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ ka maa bɛ fanga kɔnɔ silamɛw kɔnɔ gan bɛ fɛn min na u ka ci lase faamaw ma u ka ci lase jamanadenw ma n'o ni faamuyara hakilisigi ni basigi bɛna jamana kɔnɔ fitinɛ mana jamana si la k'a banna an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Faransi minisima yirishima si tɛ se ka Mali fitinɛ ban fo maliyɛnw yɛrɛ ka sɔn an ka kɛ kelen ye ka an disi da an ka jamana fitinɛ la n'an y'o kɛ Ala b'an fanga se an kɔ sɛmɛnen kɔ Ala la. Alhamdulillah nakun ye min ye o de ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ silamɛw u b'a kan k'a fɔ kira ka mawuludu kan ka kɛ bɛɛ b'a k'i kungo ye ɔ ko dɔ fana bɛ jamana kɔnɔ ɲɛma ale ɲɛ bɛ min na kɔmaw t'o ye ale y'i ɲɛ yɛlɛ k'a ye k'a fɔ jamana bɛ lahala min na an ka kuma kan ka kɛ kelen ye thème kan n'o ye kuma min n'o bɛ jamana lahalaya kofɔ k'a sanga k'a suma k'a bɛn Alakira yɛrɛ ka taabolo la o de ye jamana basigi bɛ yen an kan ka kuma Alakira yɛrɛ ye basigi bila diɲɛ kɔnɔ cogo di a kumakan minnu bɛ kuranɛ la ani o dalu minnu bɛ haditha la
ani ala kira yɛrɛ y'a waleya cogoya minnu na ka o ɲɔgɔn sɔn hakilila o la bɛɛ lajɛlen ka wajulu kɛ o kan min bɛ kɛ sababu ye ka jamana a bɛ min kɔnɔ a bɛ gɛlɛya ni degun min kɔnɔ ka se k'a bɔ kɔnɔ o de ye nakun ye ala k'an bɛ sababu Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Sherif Usman Madani Haidara a ye wele min bila diinɛ ɲɛmaw ma diinɛ kabilaba ɲɛmaw ma wele jaabira ka bɔ Mali fan 4 bɛɛ lajɛlen la o ye fɛn ye min jara zamzamiyu ye ni maaw welela maaw ka wele jaabi o b'a jira k'a fɔ ni silamɛw farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u kwada fɛn o fɛn na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali jamana basigili laɲini dari masabo k'u ye baara kunjɛra ni nɔngɔnkuru ni dawala cɛ ye min labɛnna Serifila duba fɛ o fɛnɛ ma fɔ kunnafonidilaw kɔ. Groupement des leaders spirituels musulmans ma ɲɛmaw ye kunnafoni kɛnɛ mun sigi sen kan Bangoni Janginɛbugu la Serifula duba kɔnɔ a ɲɛmaaba n'o ye Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique ma ɲɛma Groupement des leaders spirituels ma ɲɛmaaba yɛrɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ale ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmaadaw fɛ. Wele kun ye pour que ka mawludukɛlaw hakili d'u ma baara kan ka kɛ cogo minnu na ɲinɛ san o san ni mawludu bɛ kɛ an bɛ thème dɔ ta o kɔrɔ an bɛ walada dɔ ta k'o lase mawludukɛlaw ma alhamdulilayi an bɛ mawludukɛla bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan a ka ca la an bɛ thème minnu ta mawludukɛla bɛɛ b'i seko k'a la o la alhamdulilayi ɲinɛ thème de kɛra bɛn bɛ se ka sabati cogo min na ani hakilisigi bɛ se ka na jamana in kɔnɔ cogo min na ani basigi parce que Mali ye an faso de ala y'o de nɔgɔya an ye a ka kan hakilima bɛɛ kodɔnna bɛɛ silamɛya t'o la kerecɛnya t'o la dɔwɛrɛ t'o la bɛɛ ka kan k'a kanu i faso ka lafiya bɛɛ ka kan k'i seko kɛ i faso ka lafiya kumana anw seko ye min ye o ye ala ka diinɛ laseli ye anw seko ye min ye o ye ka kuma jamana denw fɛ o la ɲinɛ an ye nin thème de ta mawludukɛla bɛɛ ka kuma bɛn kan tɔɔrɔ min b'an kan Amérique tɛ se k'a wuli Faransi tɛ se k'a wuli diɲɛ yɔrɔ si tɛ se k'a wuli n'an yɛrɛ tɛ tɔɔrɔ jumɛn bɛ Mali kan bɛnbaliya ni bɛn sabatira yɔrɔ o yɔrɔ ala ka dɛmɛ de bɛ ni mɔgɔw bɛnna a bɛ siran fɛn caman ɲɛ a bɛ se k'a kunbɛn mais ni bɛnbaliya nana hali a bɛ se ka fɛn min kunbɛn a bɛ dɛsɛ a la kumana o de la an y'an kanu silamɛya y'an su ka kɛ kelenya de kan silamɛya y'an su ka kɛ bɛn de kan ni ala sɔnna ɲinɛ mawludu n'ala ye si di min ma k'a k'i ɲɛna o bɛna baara kɛ baara bɛna kɛ min kan an fɛ ani mawludukɛla bɛɛ fɛ o de ye bɛn bɛ se ka don Mali kɔnɔ cogo di an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka yafa ɲɔgɔn ma cogo di insécurité min bɛ diɲɛ kɔnɔ ni o ye jawuli ni jasiran ye i tɛ se ka taa yɔrɔ si ni dɔ m'i faga dɔ bɛ ko dɔ k'i la o bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo di k'a bɛɛ falen hɛrɛ la ayiwa mawludukɛlaw ka cɛsiri n'u ka jija u ka thème kɛra nin de ye o ye nin walada in de ta ka se ka nin walawala silamɛ ɲuman bɛɛ ye maliden ɲuman bɛɛ ye pour que an ka jamana ka basigi min b'an bolo o ye nin de ye o ye bon an nisɔndiyara kosɛbɛ parce que Mali mawludukɛla bɛɛ kun bɛ yan parce que ni min yɛrɛ tɛ yan o ka danayamɔgɔ dɔ bɛ yan o tuma na bi sigi in kɛra o de kɔnɔ o tuma na alhamdulilahi an b'u fo parce que wele bilal'u ma mɔgɔ si ma to kɔ a dɔw bɔyɔrɔ ka jan dɛ mais wele maa o maa sɔrɔ a bɛɛ y'an jaabi nin kɛnɛ in kan tuma na an bɛ dugawu de k'u ye c'est à dire o ye hakilisigi taamasiyɛn ye i ko mɔgɔw ma a ye na u nana i bɛ min ɲini o ye bɛn de ye o kɔrɔ ye ala y'a jira ko ni ala sɔnna bɛn bɛ kɛ ni ala sɔnna jamana in bɛ sabati welekɛla bɛɛ ye wele jaabi et puis a thème fɔlen a bɛɛ nisɔndiyara bɛɛ y'a ka nisɔndiya jira bɛɛ y'a jira ni ala sɔnna an bɛ baara kɛ tan o ye taamasiyɛn ɲuman de ye ni ala sɔnna jamana in yɛrɛ lafiyali la ala k'a lafiya ala k'an sago d'a ma ala k'u bɛɛ sara hɛrɛ la sɔli ala rasul. Kabeni octobre kalo tile 23 ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali bolofara min bɛ kɔlɔnjɛba kɔnɔna la olu ka délégation ka bolofara dɔ taara Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara fɛ Bangoni Janginɛbugu la Serifula duba kɔnɔ tagali kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye walasa ka taa u ka nisɔndiya yira la ka Haut Conseil islamique ma ɲɛmaya la Lutu Sidibe ka sɔrɔlen don Kafunɛ Bacili bɛ kumakan na se.
n'u ka délégation jamakulu ye Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a bolofara min bɛ kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen nɔ u y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka na bɔɲɛ kɛ ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Marani Haidara ma a sigiyɔrɔ la Bangoni Janginɛbugu la kun caman bɛ taama in na i n'a fɔ komi kana foli kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma ka da sugandili la k'a bila Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaaya kunna a laɲini dɔ fana ye min ye kɔlɔnjɛba groupement des leaders spirituels musulmans tɔndenw yɔrɔ ka se ka na bonyamasegin de kɛ ani waleɲumandɔn foli ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma ka da olu karamɔgɔ a Seydi Yakubu Kone bilali la ka t'i ɲɛda an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale dayɔrɔ laban kan walasa ka se ka taa ka silamɛya jɔsen duurunan baaraw latigɛ n'o ye hiji ye. Bamananw ka kuma de don ko karisa ye hɔrɔn ye i fana nana kɛ fitiri wale fana ye n'i y'a ye an sera an karamɔgɔ fɛ yan bi wula in na an nisɔndiyalen de sera yan komi Ala nana kɛ bon an ka sɛrɛgili kɔnɔna na silamɛya bolofara caman bɛ yen an tun tɛ ɲɔgɔn kalama mais karamɔgɔ ka sababu ye an nana kɛ jɛkulu kelen ye k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka na bɛɛ sabati an ni ɲɔgɔn cɛ ka na ɲɔgɔn kanu sabati an ni ɲɔgɔn cɛ vraiment o nisɔndiya bonyana an ka kosɛbɛ o ni Ala fana y'a to la tuguni k'a ta k'a bila Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya la vraiment o fana ye bonya dɔ ye an fana ye danaya da min k'an ka sɛrɛgili kɔnɔ o k'an ka groupement ɲɛmɔgɔ ye n'o ye an balimakɛ Yakubu Kɔnɛ jɔlen nin ye a fana y'o sugandi fana mɔgɔw cɛla k'o dɔ ta hiji kɛ Makan anw fɛ a ye bonya caman de kɛ anw fana ye donc an ka seko ye min ye bonya na sisan ka na jɔ k'a fɔ i ye min kɛ an ye a diyara an ye i ni ce i ni baraji. An bɛ Ala fo k'Ala barikada an minnu tile bɛnna ni Bani Kureshi ni Bani Hasimi ka tile ne y'o de fɔ Ala yɛrɛ ɲɛna n ko mɔgɔ saba de bɛ min bɛ nimisa diɲɛlatigɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu tile bɛnna ni Haidara tile n'i ma sɔn ka tugu a kɔ i ta ye nimisa ye minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'a tile nana ka na bɛn ni olu ka Ala masɔrɔ ye olu bɛ nimisa mais Ala bɛ sɔn ka yafa u ma parce que u tun t'a kalama wa a tile bɛnna ne min fana tile e ka dɛsɛ k'i cɛ bonya e ka dɛsɛ ka den barikalen sɔrɔ e ni sinamusow ka dɛsɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛnna ni Basan tile Bani Kureshi ni Bani Hasimi ka tile sinaya kɛlɛ kan ka ban denw kan ka éduquer ka ɲa an n'an cɛw kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fɛn fɛn de ye kɛlɛ ni juguya ni hasidiya u kan ka bɔ dusukun na pepepewu. kɛnɛ in kan kɔlɔnjɛba GLSM tɔndenw u y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka da u bisimila cogo kan u jatigikɛ yɔrɔ ani fana alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ani Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Marani Haidara a ye bilasiralikan minnu kɛ ani duwawudon minnu kɛ a ka dunan ninnu ma dan foyi sɔrɔ o la. Vraiment an nimisi wasara la kosɛbɛ a y'an kunbɛn ni bonya ye a y'an kunbɛn ni nisɔndiya ye a ye ladilikan ɲuman caman fɔ an ye ka tila ka ɲin'an fɛ hali bi an k'an jija an ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye silamɛ minnu tɛ silamɛ ye an k'an jija an ka bɛn kelen ma k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana ka laɲini ye basigi min ye hakɛtɔw bɛ se ka sabati k'an bɛɛ lajɛlen k'an se kɛ o la vraiment a y'u ladilikanw caman ba fɔ an ye o de y'an nimisi wasa kosɛbɛ vraiment nali diyara an ye kosɛbɛ yɛrɛ an y'an nimisi fana wasara. Wa an ye nimisa wasaba de sɔrɔ sabu an kunbɛnna ni i taara dunan bɛ i bɛ fɛn bɛɛ kɔlɔsi dogo dunan na ko fana kɛra kɔlɔsili ye a y'an kunbɛn k'an reçoit k'an bonya ka tila ka jigisigi kuma caman fɔ an ye o de diyara an ye kosɛbɛ. alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Marani Haidara ani kɔlɔnjɛba GLSM tɔndenw ka sigi kun cɛra ni duwawudon de. Octobre kalo tile 24 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ kɔnɔ senfagabana kɛlɛli la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen sigikun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye senfagabana bɛ se ka si latunu diɲɛ kɔnɔ cogo min na fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka tigɛ o la o hokumu kɔnɔna la an ka ɲininikɛla Abdul Karim Sakɔ n'a ka jatala ye ɲinini dɔ kɛ a ko kun kan an ka ɲɛmadɔw fɛ. Nin y'a san 30 ɲɔgɔn ye ba ɲumankɛtɔ min n'u k'a ma Rotary o n'a jɛɲɔgɔn u ye hakilina ta k'u ka octobre kalo tile 24 k'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin senfagabana kɛlɛli ma bana min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka adamaden ka ɲɛnama don bɔgɔ la diɲɛ tɔnba min n'o ɲɛsin bɛ kɛnɛyaso ma n'o ye OMS ye o y'a yira k'a fɔ ko senfagabana ko caman kɛra a kɛlɛli la ko bawo n'i y'a jateminɛ san 1988 maa 350 bana in kun kɛmɛ ka dankari olu de la k'a ta o la ka se san 2018 ma maa 33 bana a sera ka ye yɔrɔ minnu na k'o b'a yira ko 100 sirada o 100 sirada 99 olu bɛɛ sera ka kɛnɛya
wa bana in k'a bɛ ɲini ka si latunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. O diɲɛ tɔnba kɛnɛya baarakɛlaw ka hakilila y'a yira k'a fɔ hali bi ko o baara in ko ni dɛmɛ ma kɛ ka ɲɛsin hali bi a kɛlɛli ma bana a laban min sɔn ka segin ka na kura ye bana min don k'a bɛ denmisɛnninw de minɛ ka caya. O hukumu na u ye nin don kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin bana in kɛlɛli ma n'o ye senfanabaga ye ni dɔw kama sɛgɛlɛ. Oui, OMS n'o ye diɲɛ jɛkuluba min bɛ kɛnɛya kun kan donc olu ye bi ta n'o ye kalo tile 24 ye k'o ta k'o kɛ senfagabana kɛlɛli don ye. Effectivement nafa fɔlɔ min b'a la ka diɲɛ bɛɛ kunnafoni senfagabana yɛrɛ ye mun ye a bɛ sɔrɔ cogo di tamasiyɛn jumɛn b'a yira k'a b'i la donc n'o i bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ pour que lakana ka bɔ senfagabana ma n'o olu dɔnna a ka ca Ala fɛ a ma minnu sɔrɔ fɔlɔ a bɛ kɛ sababu ye kunnafoni dini bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu kisi ka bɔ senfagabana tɔɔrɔ ma. An bɛ min fɔ population ye ni bolocilaw sera so kɔnɔ dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la u k'u denmisɛnninw bɔ ka di u ka boloci maaw ma faamu furaji in a bɛ den lakana de ka bɔ senfagabana boloci ma. Bana in ye fariganbana jati don mais ani fariganbana tɔw tɛ kelen ye mais ale ka baara ye a bɛ dankari kunkolo zɛmɛ na ani nkɔ zɛmɛ na ni a bɛ kɛ sababu ye a bɛ senfagabana bila dɔw la ani hakililabanaw a b'olu bila dɔw la mais a bɛ sɔrɔ a ka ca la ni a tigi bolo ma ci parce que gɛlɛyaba bɛ an ka jamana kɔnɔ la halisa fɛn in ma faamu boloci wa muso tɛ taa peseli la donc ni olu fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen matarafara a ka ca Ala fɛ bana in tɛ i minɛ. Senfagabana ni a bɛ tɔɔrɔ min lase an denw ma bɛɛ b'a dɔn an bɛɛ b'a ye bon anw min bɛ banabaatɔw ye vraiment a b'an degun kosɛbɛ voilà donc vraiment ka kɛlɛ kɛ pour que ka bana nin ban an senkɔrɔ ka bɔ an senkɔrɔ o ye wale ɲumanba ye donc ka don yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya o kama vraiment o ye baara ɲuman ye ni den sɔrɔla je pense que den kɛnɛma o de nafa ka bon an bolo ni a bɛɛ ye voilà den kɛnɛma donc ka taa ni denw ye dɔgɔtɔrɔso la k'u vacciner pour que u kana bana suguya dɔw sɔrɔ vraiment o ye hakili ɲuman ye o ye taabolo ɲuman ye voilà donc an balakaw voilà n bɛ wele bila aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la parce que vraiment den ka ko caman bɛ yen a bɛ balaka de bolo a bɛ ba de bolo vraiment aw ka hakili to la a b'aw jija voilà aw k'aw jija a ka taa n'aw den ye u bolo ka ci voilà pour que ni bana suguya ninnu kana u sɔrɔ bilen. Polio bana n'o ye senfagabana ye bana de don min bɛ denmisɛnninw de minɛ ka caya minnu si ma san 5 sɔrɔ fɔlɔ a taamasiyɛnw dɔ ye farigan fo ka taa se den ka kanfasa jali ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka denmisɛnninw dɔw yɛrɛ ka maaya don ngalama na n'o ye senfagaw ye k'a ladɔnniya k'a fɔ nin bana in yɛrɛ fura fɔlɔ min sɔrɔla la min y'o furaw sɔrɔ o ye lamɛrikaw ka biologiste dɔ ye n'a tɔgɔ ye ko Jonas Edward Salk n'a tɛna juin kalo tile 23 san 1995. Jɛkulu min bɛ wele ko CNPV olu n'u dɛmɛbaga jɛkulu PNUD ani ONIFAM olu jɛra ka ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ labɛn Masinakaw fɛ yen ka bɛn ni octobre kalo tile 23 ye a kun de ye walasa danaya bɛ se ka segin jamanadenw ani finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ tun denbayalen don kosɛbɛ diinɛ ɲɛmaaw ani dugutigiw ani maaba wɛrɛw Samayira Sanogo a n'a ka jatala Ibrahim Kulibali tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. Ka sanga ni degun min bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na jango min bɛ tali kɛ lakanako bunakun kan o min kɛmɛ ka gɛlɛya caman don guna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ Centre national de la promotion du volontariat CNPV Mali ka sanga ni o dɛmɛjɛkuluw ka wulikajɔw ye PNUD ani ONIFAM o min ka haminako dɔ ye bɛn ani keleya bɛ se sabati cogo min na jamana kɔnɔ a ka ja ka nin kɔrɔfiyɛ an ka sɔrɔ bosoli baaraw la relance économique marayɔrɔw la minnu bɛ Moti ani Segu ko fɔ u ye wulikajɔ baara dɔw kɛ ka sigi ka fɔ kɛnɛ dɔw sigi dugudenw ani lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na faamuya bɛ se sɔrɔ lakana tigilamɔgɔw ka baara kan a ka ja dugudenw ka baara bɛ se ka kɛ min ye ka finitigilamɔgɔw ka baara nɔgɔya o bolo. Sigi kun ye vraiment population ni force de l'ordre ni sɔrɔsiw u ka se ka ɲɔgɔn faamuya baara taabolo la parce que a baara taabolo ninnu c'est très important population ni force de l'ordre bɛ yɔrɔ kelen bɛɛ b'i fan n'i y'a ye sɔrɔsiya kɔni renseignement de don
renseignement bi jombulu population do olu le b'a bɛɛ dɔn donc c'est pour que u ka baaraw u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka a ɲɛ ka population bɛ lakana an ka lakanabaw ka baara bɛ nɔgɔya u bolo. O kɛlen ko ka u ka nisɔndiya ani nimisi wasa yira ka sangani ni sigikafɔ kɛnɛ min sigilen filɛ baw bamananw ko sigikafɔ o ye daamu ye maa minnu namɛ kana tali kɛ ni hakili fɔlɛfɔlɛ baara in na o y'a yira k'a fɔ ko nin kɛnɛ in sigira a sigi kuma na baw a n'a kɛ sababu ye ka olu ka dɔnta kawuriya finitigilamɔgɔw ka baara bɛ se kɛ min ye a ka ja olu yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye ka u ka baara nɔgɔya u bolo. Ni baara in ne a sera ka continuer ka nin cogoya in na a bɛ diya n ye parce que anw yɛrɛ bɛ information de ɲini parce que n'i y'a mɛn surasi kɛ i ko jaramu kɛ i ko gardi kɛ i ko information parce que ni mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ min se k'e informer e tɛna se ka na fosi de kɛ parce que surasi kɛ e bɛ bɔ lieu dɔ de la i bɛ miti lieu dɔ de la i b'a sɔrɔ i nana sigida min na i ma bange i t'a yɔrɔ situation na bon a yɔrɔ dugulen tant que u ma fara u ka baara kɛ aw hakili la k'a bɛ se ka min kɛ a tɛ se k'a kɛ parce que jugu olu bɛ na don aw cɛla aw t'u dɔn. U bɛna sabura minnu kan u bɛna dorogo population na population de bɛ se ka informer k'a fɔ bon an ye mɔgɔ yeleke nin yɔrɔ in na a ye cogo ma an ja. Ni hakili fɔlɛfɔlɛ kɛnɛ min sigilen filɛ CNPV Mali ani a dɛmɛɲɔgɔnjɛkulu fɛ a baaraw na kɛ sababu maa minnu namɛ tali kɛ a la ka o hakili sɛbɛkɔrɔjo lakana tigilamɔgɔw ka baara kan a ka ja jamanadenw yɛrɛ ka jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye ka finitigilakaw dɛmɛ baara bɛ se ka nɔgɔya o bolo kɛrɛnkɛrɛnnena ka kunnafoniya ɲuman ta ka di o ma a waati la o kɛra jamana ka nɔrɔbila min bɛ masina u ka kɔrɔfɔw kumabaw ye a ma bɔ kɔrɔfɔw la fa a ka wele kan da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen mɔ cogo min na ni baara n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka caya jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ne b'a fɔ ni ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn mana caya ka se ka caya ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka ɲɛfɔ kɛ k'a fɔ finitigi ninnu anw dɔw de don u bɛ yan anw de kama u ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye jamana t'u ta foyi kama ni anw lakananin tɛ n'o o faamuyara jama fɛ a ka ca Ala fɛ méfiance min bɛ yen ani déficit de collaboration ni belebeleba bɛ se ka bɔ a la. Mais au fait c'est qu'il faut que ɲɛfɔ de kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ ka faamu k'a fɔ finitigiw ka baara ye jumɛn ye parce que hali bi ne ka jateminɛ na o ma lakɔrɔ caman fɛ hali bi fo de k'a fɔ u ka baara ye nin ye u ka baara ye nin ye aw fana mun ye population ye aw fana kan ka nin de kɛ ka nin kɛ walasa ka se k'u dɛmɛ u ka baara la. Ni sigikafɔ baara minnu sigila sen kan Masina kɔnɔ ni a kɛra sababu maaw bɔra Masina fantan ani naani bɛɛ lajɛlen nɔ walasa ka se ka na tali kɛ a baaraw la a kɛra hakili falenfalen kɛnɛ ɲuman ye baw k'a daminɛ baara in daminɛ fo ka taa se a foro waati ma maa o maa ye kɔrɔfɔ ta o bɛɛ lajɛlen ye walawalali kɛ kɔrɔfɔw la minnu nafa bonyana baara in hukumu kɔnɔna na baw a kɛra sababu ye faamuya caman sɔrɔla tenitigilakaw fɛ fo ka taa se olu yɛrɛ ka baara kɛcogo ma dugudenw fɛ. Karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma. Konowarekaw ka kiri ye a jira k'a fɔ sigasiganaw minnu ɲɛsinnen don Laurent Kudu Gbagbo jamana ɲɛmaa kɔrɔ ka denmisɛnnin sɛbɛ Charles Bilegudemo k'a fɔ maa nanama sumaninw a kɛra sababu ye k'olu bɔnɛ u nin na ani maa minnu minɛna kɛlɛ kɔnɔ kuma min ni Konowari kalayalen kun don k'a y'olu kun don kiri in bɔra ju a kɔrɔ k'a bila octobre kalo tile 30 nata la kiriso min ɲɛsin bɛ jateminɛni mɔ a baaraw kunga chambre d'instruction Konowari faaba la Abidjan o bɛna jateminɛ kɛ a la yan'o cɛ n'o y'a sɔrɔla a ka kan Charles Bilegude ka taa kiriso la kiriso min n'u k'a ma ko cour d'assises a ka lapasaba maître Serge Bunyo a ye kunnafoni indi kunnafoni dilaw ma ko wa ko n'o bɔra la ko ale yɛrɛ tɛ ɲɛ wɛrɛ dɔ ko tɔ la Konowari kiri ɲɛmɔgɔw bolo Charles Bilegude uti kalo tɛmɛnen Konowari faaba la Abidjan a y'i to a sigiyɔrɔ la Hollande jamana kɔnɔ ka dantigɛli kɛ k'a fɔ ŋaniya bɛɛ la ka kɛ jamana ɲɛmaa ye Konowari jamana kɔnɔ don dɔ la hali ni san 2020 tɛ fanga ɲini dɔ sigira a tɔgɔ la ko in kɛra jabaranin na a kanubaw ɲɛ bɛɛ la k'u to Abidjan kɔnɔ maa min kamalenya cogoya kɛra ko bɔlɔnkɔnɔ générali san 2000 kumaw na k'a sabu kɛ Laurent Kudu Gbagbo dɛmɛni na a tun bɛ don da bɛɛ fɛ dɔw yɛrɛ ye a yira yɛrɛ k'a fɔ a tun bɛ denmisɛn jɛkulu min ɲɛmaaya la ko yɛlɛma kun bɛ ka kɛ maaw tɔɲɔ jɛkulu ye kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu minnu ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛw lapasali ma olu kɛmɛ ka ye ni yela min ye o ye k'a fɔ a ka kumaw kɛra sababu ye ka masiba lase Konowari jamana kɔnɔ a tun bɛ denmisɛn jɛkulu min ɲɛmaaya la ko
jeune patriote maaw ka ba ɲɔgɔn na Konowari jamana kɔnɔ jamanadenw yɛrɛ dama san 2000 kana se fɔ san 2002 kalata kɔfɛ mangaw ni falibaw mɔ ko Charles Blé Goudé ka kumaw nɔbɛ la maa ba saba ɲɔgɔn na de bɔnɛna ani na kalata kɔfɛ manga sɛbɛ Konowari jamana kɔnɔ Laurent Kudu Gbagbo Bane ka fanga bila diɲɛ seleke naani setigi jamanaw kɛlen kɔfɛ ka jira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara de kɛra jamana ɲɛmaa ye maa filaw minɛnen ka taa n'u ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI la san dama suruna kɛlen kɔ u kun labilara k'a fɔ danganiyaw ma bɔli kɛ k'o kɛ u minɛkun ye Laurent Kudu Gbagbo kɔni ye taafan sɔrɔ a yɛrɛ la bawo Belgique jamana y'ale bisimila yanni CPI mago wɛrɛ ka jɔ a la nka Charles Blé Goudé ma se ka jamana sɔrɔ min b'a bisimila k'a sabu kɛ k'a da fiɲɛ bɔcogo man ɲi o n'a ɲɔgɔnna ma o bisimila man di ka jamana kɔnɔ ɲuɲu ni ɲaɲa kana na wuli a sababu la ka ɲɛsin mɔ ko bawo ko kuma min na Laurent Kudu Gbagbo bɛ fanga na k'a kun gɛngun bɛ ka jira toɲɔgɔnw na jeune patriote lakaw k'u k'u ɲɛsin nasaraw mɔ k'u kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransi jamanadenw. Algérie jamana kɔnɔ jamanakuntigi kalata min ni surasi ɲɛmɔgɔw b'a fɛ k'a jakoya labɛn décembre kalo tile 10 ani tila nata a barata bɛndɛ jamana de fanba mɔ maa dɔ sɔrɔla min ye kanbɔ k'a fɔ a ye cɛbɔ ye ko AZD na Mehubi fanga ɲinindɔ min bɛ wele ko Rassemblement National Démocratique RND Algérikaw fɛ yen o ɲɛmaa don bawo maa min ko m'o ɲɛmaaya la o bɛ wola bi a sera n'a ka jamana ɲɛmaaya ɲinini gafew ye k'u tɛnku kalata labɛnni jɛkulu la n'o ye Autorité Nationale Indépendante pour les élections ani ye o fɛnɛ sigi tangani do senga kɔrɔlen min kun bɛ surasi fanga y'o ti décembre kalo tile 10 ni tila nata jamanakuntigi sigi kalata in nin jɛkulu in de bɛ k'a labɛnbaa ye AZD Mehubi a bɛ Ahmed Houyaya nɔ na fanga ɲinindɔ RND kunna k'a sabu kɛ kabini juillet kalo tɛmɛnen ale minɛna k'a kɛ wola surasi fanga fɛ k'a fɔ dunkojuguya baaraw ka yera o la ani jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika fɛnɛ jɛra o ka fanga kɔnɔ o kumana n'a ma ɲa k'a fɔ minnu ka wulikajɔ kɛra sababu ye k'o diyagoya jigi ka bɔ fanga na olu ɲɛ tinɛ kɛn bɛ a masurunamaw ye surasi fanga fɛnɛ walasa basigi dɔ ka na Algérie jamana kɔnɔ dɔ ka bɔ denmisɛnw ka wulikajɔ la a bɛ k'i ɲɛ tinɛ kɛ Abdel Aziz Bouteflika masurunama kɛrɛnkɛrɛnnenw ye maɲi ni o ye AZD Mehubi ye a kɛra minisiri ye Algérie kɔnɔ san 2015 ka taa se san 2019 mɔ Abdel Aziz Bouteflika ka mara kuma octobre kalo tile 26 de bɛ bɛɛ bolo Algérie maa o maa n'i y'a kanu ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi sigi kalata senfɛ i ka taa n'i ka gafe ye yan'o cɛ o n'a ta bɛɛ denmisɛnnin minnu bɛ nisɔngoya taamaw na juma o juma ni nin y'a kalo caman ye fɛn ma bɔ u ka nisɔngoya taama la wa dɔ ma bɔ a farifoni fɛnɛ na olu kɛmɛ ka jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni décembre kalo tile 10 ani 2 jamanakuntigi sigi kalata ye. Centrafrique ka jamana ɲɛmaa Faustin Archange Touadéra ye a ɲini araba tɛmɛnen jamana ɲɛmaa Vladimir Poutine fɛ farafina ni Eresila ka ɲɔgɔn kunbɛ senfɛ min bɛ ka kɛ Sochi Eresila duguba la ko Vladimir Poutine k'a lajɛ ka maramafɛn girimanw di Centrafrique jamana mɔ a ka se k'i yɛrɛ dɛmɛ n'o ye a ko wa a y'a jigiya fana k'a fɔ Vladimir Poutine na maramafɛn girima ninnu di Centrafrique mɔ koyi maramafɛn girimanw minnu don mugu filitaw sanfɛ susulikɛlaw mɔbili kolo gwɛlɛw minnu ndo mandi kisɛ fɛ ko na kɛ sababu ye ka Centrafrique surasiya kɛ surasiya jɔlen ye a ka se ka Centrafrique dugukolo fa bɛɛ lajɛlen lakana kabini san 2013 siya woloma manga daminɛna Centrafrique wa diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ sina ka bariko da Centrafrique surasiya fɛnɛ kun k'a fɔ ko maramafɛn man ka feere Centrafrique ma ɲɛmɔgɔw mɔ bilen nka kabini san 2017 fiɲɛbɔda dɔw dira Centrafrique mɔ ni Eresila jamana ka cɛsiriw ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso kɔnɔ jɛngɛra n'a ye Eresila ka maramafɛn dɔw feere Centrafrique mɔ nka u kana kɛ maramafɛn girimanbaw ye septembre kalo tile 10 ani 4 tɛmɛnen diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jamana 15 sigira ka lajɛ halibi ka min ye bariko in ye ka fiɲɛya Centrafrique jamana kun ni minan wɛrɛw dili ye Centrafrique jamana mɔ minan minnu fɛnɛ tɛ maramafɛn girimanw ye jamana ɲɛmaa Faustin Archange Touadéra min bɛ Eresila jamana kɔnɔ nin kuma in na farafina ni Eresila ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔnkunbɛba senfɛ a ko fɔ a ka sidɔn k'a fɔ Centrafrique jamana kɔnɔ mamurutilen jɛkulu minnu kɛ mɛ ka mara dɔw minɛ k'u kɛ yen digi ye a fɔ mɛ ko bariko dan bɛ Centrafrique jamana kun ko maramafɛn girima man ka feere nka o mamurutilen jɛkulu ninnu bɛ ka maramafɛn girima de kɛ ka Centrafrique surasiya kɛlɛ u bi maramafɛn girima ninnu sɔrɔ min u b'u san yen de bolo u
dun labaw ye jamanaw de ye jamanaw minnu bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jamana 15 la ko kumana Vladimir Poutine a ka kɛ u su naani donba ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jamana 15 ni ɲɔgɔn cɛ jango bariko min danbɛ Centrafrique jamana kun maramafɛn girima sanina o bariko ka wuli Centrafrique jamana Vladimir Poutine ye a yira k'a fɔ ni dɛmɛni ka kan ka sababu kɛ jamana do ɲɛta bɛ jamana min kɔnɔ wa Centrafrique jamana yɛrɛ a bina siya woloma manga kɔnɔ san 2013 de jamana ɲɛmaakɔrɔ Général François Bozizé ka fɔ jasole Mamour Tilenjɛkulu fɛ min gɛnkunbɛ ka diinɛ berefini bere a yɛrɛ ka ko selekalakaw n'a ɲɛmaya kun bɛ Michel Dioto Diabolo chrétien denmisɛnninw fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan k'u ka jɛkulu sigi ko anti-balaka ka chrétienlakaw lakana o ye tabila forobamugu la Centrafrique ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Afrique du Sud jamana kono fanga sinama Tommy ngalenga do ko fo aka Nelson Mandela ka fanga nyinin do bi ninga jamana nyema ya soro Alliance démocratique kabina la kada farafinde ngele mingera nyema ye oye wala seme kabo Alliance démocratique nyema yala kabo atonde nyala aye wasadenye wasablo fene kono fanga nyinin do indogola aya yira ka fo abora o wasadenya fenena Alliance démocratique fanga nyinin do ajate minembe Afrique du Sud jamana kono ka ke Nazara uga fanga nyinindo ye mawolo jema san 2015 de na manya ka fomo keme ku flena lela ye u yeru ya lajesa kanin farafinde inge uka fanga nyinindo nyema ye jango farafinde ungada ulaka do uka fanga nyinindo kono ukase ka jamana marali soro Munsi Maiman ale de kunye Alliance démocratique fanga nyinindo nyema ye araba aye dandigelike ka jira ka fo ale bora fanga nyinindo ina ka sabuke fanga nyinindo imbi femi vo adala ni mimba kono ucheka ja iko jegajala ni baji Shia ko otise ka bo fanga nyinindo inga chugo yaula ko kumana ale tizegito ni vanga nyinindo kono ka fo ka be jamana jo bawo ni vanga nyinindo inde jamana jo fanga nyinindo nyi Alliance démocratique fanga nyinindo sigira singa sa 2002 Nazara sabafe na manya ka fo fanga tara ku da Nazara ku nyet nege farafinde ye obana Nelson Mandela yo kaso ke fo ka laba ka bo ka jamana marali damine kana bla bila Nazara te ka Afrique du Sud jamana marable uyeru yo tayinzigi nga farafinde mindaru fe ko ke fanga nyinindo nyema ye aka nyema ya kera sababu ye ka seba ya bakundi Alliance démocratique mo bawo sa 2016 maire sigi kalatawla uye Nelson Mandela ka fanga nyinindo ANC nyokorondota dugubaw minumbe inafo Johannesburg ni Pretoria o maire nyema ukera uye nga jamana kundigisi kalata kele sangu ANC fanga nyinindo kele ko fe ka Jacob Zuma jakuya jigi ka bo fangana ninga na ni maye mamenye mafamba ka makanu nenye Cyril Ramaphosa dana ya segina ANC mo Alliance démocratique sebekoro bira afe jamana kundigisi kalata simve nga farafinde menyi yereta ka bo Nazara uka fanga nyinindo nyema yala kema ka bulungwani nde nyeshi musulaka do de mo ofene Nazara ye ko Hélène Zille ko saina uka kuma do de simve ako abarata mote ka Nazara fleni nyenyumanye Afrique du Sud jamana kono ko nga ko fo aka shidon ka fo Nazara ka maula kwa ye no nyuma njamando Afrique du Sud jamana labarato udema be Munsi Maiman mo ani farafinde chama wabikalo chama mbo ablale kundo Munsi Maiman na ona manya ka fo kuma cha yamba ere no fesa kabene araba nye ya ira ka fo yire ta ka bo Nazara uka fanga nyinindo nyema yala libanga ufe nisoko ya tama ubesina halibi nisoko ya tama akeba ukeme ka jira ka fo yuruku nyonye me liba ministre nyama sahada arire ye laidu ta chugo bela ka fo na yele mado ukeme miseka to yuruku biseka kele liba nyama kono o manisoko ya tama ubali araba octobre kalotile muga ane saba fo nyongo dona nisoko ya tama na uni lakana tikilama uni nyonje lakana tikilama ta kungengume fleliye akuro mokumu ku nisoko ya tama ke uferele onga sera do de na mine sera mingunde ka ka matama ble nisoko ya tama na ufe kasinga libandugu ba Beirut yere akiu ni nyonje la soroli sebekoro gweleya orobe jamana nyema uye yamaruya di lakana tigilama mo ukalaje kasira nunu ndayele fanga de jira la yenza ni nisoko ya tama na uni lakana tigilama ukarila nyona nisoko ya tama yere abe manyema koro dawde nofe kerengere ni nyana mamingera ministri nyema ye liban jamana kono kateme na jeba mikati ajira la kafo aye na folo dawta liban jamana tokola liban warizo ba kono ki yere ke
fɛn ye jamana kɔpasa kan wa kiiri ɲɛmaamuso dɔ bi ko Gada Awuna o de kɛ mɛ ka wulikajɔ daminɛ o minisiri ɲɛmaakɔrɔ in nɔfɛ a kelen dɛ a balimakɛ dɔ a n'a den dɔ olu bɛ nɔ minɛn bɛ fɔ ka taa se Liban warisoba a cakɛla dɔw fɛnɛ mɔ dolari wari miliyɔn dani kɔ ko minisiri ɲɛmaakɔrɔ in Najiba Mikati ye o de ŋanamu a ka kumaw la Liban jamana kunna. Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump araba y'a yira k'a fɔ ɲangiw minnu ɲɛsinnen kun do Ameriki jamana fɛ Turki jamana mɔ ko ɲangiw bi wuli ka sabu kɛ Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan a ye layidu di k'a fɔ mugu manga dako min ye nin ye ani Kurdiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye siya ye a bi siya min kɛla a ka jamana kɔnɔ n'u dɔ bɛ Siri u dɔ bɛ Iraki ko f'u k'u yɛrɛ ta ka kɛ u dama jamana ye n'a jɛnda n'a ye ko mugu manga bi da bawo u yɛrɛ sɔnna ka yɔrɔ bila yɔrɔ min n'a t'a fɛ k'u ye. Donald Trump y'a yira k'a fɔ bɛnkan min tɛgɛnɔ bilara n'o bɛ kɛ sababu ye ka mugu manga da Recep Tayyip Erdogan ni Kurdiw ni ɲɔgɔn cɛ Siri dugukolo kan ko bɛɛ lajɛlen kan ka kɔkɔrɔma don a ko hali n'o y'a sɔrɔla ko kɔnɔ in ye kɔnɔ ye kɔnɔ min mugu manga dali ti bɔ kari la ka nɛnɛnsɔrɔ kuma dɔw wo minisiriw minnu ɲɛsinnen do surasiya mɔ ani kuranko mɔ jamana kɔnɔna lakanani ɲangiw minnu kun bɛ olu kun ka Ameriki jamana fɛ a ɲangiw bɛɛ wulila bawo Ameriki wagandenba o y'a yira k'a fɔ nafolomafɛn minnu kun kan ka kumaniya u mɔ olu ka fa fɛ ko jɛngɛra n'a ye a ka labila u ye. Ameriki maa ɲɛma Donald Trump a ko maa minnu bɛ k'ale tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ ɲɛfɛ k'a ye Kurdiw yɛlɛ jiri sanfɛ ni k'a ju tigɛ n'u ye u kɛlen kɔfɛ k'a dɛmɛ État islamique bamajijakulu kɛlɛli la Siri a k'u ye k'u to u dunwara bolo Recep Tayyip Erdogan na Turki jamana ɲɛma k'u k'a dɔn k'a fɔ Ameriki surasi kelen kelenw bɛ Siri dugukolo ka Kurdiw fa fɛ hali bi nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Ameriki surasi kelen kelen ninnu ka baara ɲɛsinnen do tajibɔ dingɛw de lakanani mɔ. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ an cɛ aw ka lajɛli la aw k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.